أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. La 14e conférence, la 4e session doit commencer avec la lecture du Saint-Coran, avec la traduction du Saint-Coran. J'invite M. Hafiz Adama Sougé Sahib pour la lecture du Saint-Coran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ame tanga ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma, sitana min gannen don ka bɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma na. An b'an sinsin ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye, ale min ye foroba hinɛtigi ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. Fɛn o fɛn min bɛ sankolo la ani fɛn o fɛn min bɛ dugukolo la, nin bɛɛ lajɛlen bɛ saniya kɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ye. Ale de ye masa ye, ale de ye masa sanuma ye, ale de ye masa setigi ye, ale de ye masa kodɔnna ye.
ale de ye masa ye masa min ye cili kɛ ka bɔ kunfinw cɛ la ciden na ka bɔ o yiriw cɛ la a bɛ o kala a ka ayanw na a bɛ o saniya a bɛ o ladɔnniya kitabu la ani kodɔn hali n'a y'a sɔrɔ ka kɔn o ɲɛ o tun bɛ fili la fili min danbɛ kɛnɛ kan ani maa wɛrɛw cɛla ka bɔ u la minnu ni u ti waati kelen na ale de ye masa setigi ye masa kodɔnna nin ye Alahu subahana wa taala ka fisamantiya de ye a b'a di maa min ni o y'a diya Alahu subahana wa taala de ye fisamantiya batigi ye nin ye suratu Jumu'a ayanw ye k'a daminɛ ayan fɔlɔ la ka taa bila ayan 5nan na wassalamu alaikum warahmatullah जज़ाकुमुल्लाह ताला हसनल जज़ा इतना है ये दिमान मुझसे मसरूर कुलिबाली उला कसीदा ये अमीद मुझसे मसरूर कुलिबाली उल कसीदा Assalamu alaikum. Masururu inni maka ya masururu inni maka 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 Ala kwa kama di moye ma di yu ambebe iko Ala biko ika foi mache ala biko ambebe iko Masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka Tabukul ga hai sabdil jab alani bataya apune imam mahdi ko masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka bil amsi kuntum maka el yawma inni maka fil ghadi inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka जीतू मेरा हो रहवे सब जग तेरा मसरूर जीतू मेरा रहवे सब जग तेरा Masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka दस्तु व बाजू तेरे हम हो गए हैं हाका हमरो हो या नगायु को फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे Masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka तेरे बाहें में लड़ेंगे तेरे दाएं में लड़ेंगे पीछे तेरे लड़ेंगे आगे तेरे लड़ेंगे Masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka सब कुछ तो हाथ से होगा जो कुछ हुए होगा फरमारा हुआ मसीएगा फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे Masururu inni maka ya masururu inni maka Masururu inni maka ya masururu inni maka वो कम सामी में हो फरमाए हम कर लेंगे
कर लेंगे हम कर लेंगे مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك वो कुम अस्मा में हूँ फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك वो कम समंदर में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك वली आज الله أكبر زينبا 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 الله أكبر वली आज से गुगाउ बेकु मसरूरो इन्नी माका या मसरूरो इन्नी माका مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك वली हाजा काई गाउ बेकु मसरूरो इन्नी माका या मसरूरो इन्नी माका مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك वली हाजा ब्ला गाउ बेकु मसरूरो इन्नी माका या मसरूरो इन्नी माका مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك वली हाजा सिगा सुगाउ बेकु मसरूरो इन्नी माका या मसरूरो इन्नी माका مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك वली हाजा माली यौ बेकु मसरूरो इन्नी माका या मसरूरो इन्नी माका مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني इन्नी معك माका या मसरूरो इन्नी माका Jazakumullah ta'ala Hassanal Jaza. Maintenant, il y a première exposé, la 4e session. Le thème, c'est la diversité religieuse, gage de la coexistence pacifique dans un contexte de laïcité. J'invite M. Abdul Wahab Damele Saheb pour développer ce thème. La diversité religieuse, gage de coexistence pacifique dans un contexte de laïcité. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك
على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله amanga shiriyo kurakuraya Allah subhanahu wa ta'ala yala kafo amanga adama de ye kama batu kama kaide ba fure katemi Allah subhanahu wa ta'ala kele ba no bola amanga shirafna kurakura ka falaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ya Allah subhanahu wa ta'ala kile ka neme kana dambe bela mo fokata si yamadu no boray babu mini o kalfara la wulaina ka fonga kuma ode la diversité religieuse gage de coexistence pacifique dans un contexte de laïcité noye ko dina mu ka cheya nyanga sigda kelela o kanga ga sababu ye ka ben ani kelnya sinyo nyanje ko sabati yoro minni laïcité be o la ñu añu la sa laïcité ra ko ray may ya sa akado kam nga yoro men secret bakku ba fola koro kwale la laïcité bo ci koro folo oye nafra ko ne jamana ye un pays laïque akoro folo ode jamana kimara ni dine doga sharia dine jiglewna akimara no shika sharia abi mara ni jamana dow yehu bena mi ngay wa ko folo o wati jele akoro fana ye o jamana in kono na so diina ubey wa o diina ingele be ku ka diina ke usahola nga shikana do shigesila shikana shila goshi akana nwa buja o benyaya o sinyanya la o ko ba ko be minga o yeni bakurba fola ko anga sidala akaso malgré dina be yahudiya be chrétien be islamia be ni reta foi la o fana be ngaona tabe anga nyana ma ke nyanga sida kelela kaso amma woyoke amma mangange o ko islamia bi mu bokula inshallah kabeli kurana munu fala noye abambla srani ben ani kelenya dawunya munye no bita be coexistence ma noye pacifique fanaye ka grand chikra se shima dans un contexte de laïcité no kara beki tak chikra se shima o kurana ya mumu damlo basa o folo amita suratu al-kahf kono yoromena ni alako alakram sallallahu alaihi wasallam ko kulul haqqu rabbikum fa fo jemaye ko mi de alakram sallallahu alaihi wasallam kila jebemo wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin alakram kila jebemo wa ma arsalnaka ila kayfatan linnas alakram mo ci foy kama fo kana jebemo ni hine ani makari ma mabo mana farafia tala faraja tala tanki ye adama de tanki bi fiemi na ka bla ibi alakraka kuri kono a chilendo imo oko alakra afa o jema ye ko el haku mi rabbikum kono na afo aye nana ni chien ka bo atike ala yoro de nga chien mi memolo ni ye faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur ona maminja ikalle mania o chien na nebolo wana mami reja ika ba o chien na ate ilne alakra ko chien
abiri jonte o de ala la min fo inna atadna zolimna nar ala kra min ni mi fe o de ye ka anyefo ina mi chien mi ye al hakum rabbikum nana mi chien abo awti ala yo nga o chien mi ngolo ka sona wal makabana ko min be ka da klo ka o de ye faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur inna atadna zolimna nar ko ala ko ka da klo ka jema ala kra na ni chien mi ni kishi sira mi ye na ma min ja ikale mana ala na ma min ja ikabba ala ki ko ka tanire abini ala de che walahara ni ka ka tili ka ka ere segere wal maka bo segere o jana ma kono do ubini ala de che nga ala kra se no la ka da ka chifi kana se shimo ka fo o foto on mo rebe ka temeninga ni laïcité coexistence pacifique ni ko de bala ka fo am be kan take sigida kella am dina nu ka cheya bolsono be ala botolo fona kulukulu de ka be no ka jigini tabu yi oni aya ya be futi kan deja kada ka ko nay mami je ka le mana nay mami je ka ba nga bini ala dise atini wajulu kala inje wa ma seki karabayere o kama aya wara be min ko wara mado ali bi mabi yeshi jonnema ala karam muhammad sallallahu alaihi wasallam o on na se ka don ka tene o ka ni qur'an aya so lay munu yeru ba jara ka fo islama dina yere de laïcité daka a korojuma laïcité koromi no bita be beki take mashi kana se shima ko togo da dina ku no kra laïcité koroy wa prana foro do fu baya ni aya wara ba ku kora yana suratul gashiya kono ala kram sallallahu alaihi wasallam fazakir inma anta muzakkirun lasta alaihim bisadir illa man tawalla wa kafara fayu'azibuhu allah azabal akbar inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum ko muhammadu ete dore fo hakili jiba ami ke mo karaba baye de ni mami bana ki ko le ka muti ka kafriya fayu'azibuhu allah azabal akbar ko ay nyagatali ni nyangata bay ko ne ala kabarani o te e muhammadu kabarai muna inna ilayna iyabahum kubina sege kana zoro yawo waru na zoro ya suma alayna hisabahum nele betla ku kelengele be fese we minga bangela we minga ginola a shugala na trefeta ma bora mingala ma mo mingala ma ne ba a kelengele be fese aka barakaluna yala wajulu kala wal ma alakra yere comme nous avons fait, ani clefe, abise an seka abera jele la wa. O ala ka baray. Donc mana fait, min nyinenu. En fait, o de ka dina lase a lase ko numana, ka mawele kana alamo, wele ko numana nga amanga ma shidoya ko to da sama dina ko kada ka kanda e chien. Aish. Kurati jenoy. On ni laïcité na korode ka fo beki take ma kana se mama ni e bolisona ye iki take ni e chrétien iki take ni e islamai iki take ni e yahudiya iki take na shika na shidoya no ya korokon ye a waslam ya yere de laïcité tigi bai
kɔni wajulu kala k'i to wajulu la tuma dɔ la i ka kumaw kɔnɔ i ka farin maa minnu yɛrɛ ma ni bɛɛ o jɔnw ye bolisɔnnaw kafiriw tɛri de ye ka da kan an bolo olu kɔni tɛ jate yɛrɛ la yɛrɛ ye o olu ye direct de janima kɔnɔ an ka fɔli la a n'an ka yelu la a ka kɛ ten n'a kana kɛ ten e tɛ se ka dimi ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan o kafiri n'a ka kafiriya a n'a ka bolisɔnya a n'a ka lahalaya o lahalaya yala e bɛ se ka dimi kafiri kɔrɔ ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan tari kafiri kan ka e de bato a bɛ ala de bato ala min b'a dɔn k'a sɔn tɛ k'ale bato a bɛ ka boli bato ale ala nɔ la o n'a ta la ala bɛ ka sanji jigin a ka foro kɔnɔ ala bɛ ka den d'a ma ala bɛ ka nafolo d'a ma nka e yɛrɛ bolo nin si man ka kɛ ala kan k'a kunci walima ka banajugu bila la ka a siginɛ den tigɛ ka bɔ yen o de ye ka miiriya ye ala ko n'o kɛra i ka miiriya ye o y'i ka diinɛ ye ala kira ko n'o y'i ka miiriya ye o y'i ka diinɛ ye o tɛ silamɛya ta ye silamɛya min fɔ filɛ an bɛɛ b'a dɔn hali yɔrɔ jan dɛ ala ko kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma abantum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya dini basi sura indo ala yɔrɔ ma jan yɛrɛ a b'a kɔngɔnda la a ta duma yɔrɔ la dɛ kɔngɔnda yɔrɔ jan yɛrɛ tɛ yɛrɛ ko kul muhamadu a fɔ kafiru y'u ɲɛna olu minnu y'u sɔn da ni ala la a f'u ɲɛna ko aw kafiru min kɔni fɔ a ye ne muhamadu ne tɛna fɛn bato aw bɛ ka fɛn min bato n'o y'a ka boliw ye wa aw y'u tɛ ka fɛn bato ne bɛ ka min bato n'o ye ne ka ala ye aw fana tɛ fɛn bato b'a ye dɛ ne bɛ ka min bato nka kuma yɛrɛ bamanankan min ye sa lakum diinukum waliya diini aw n'a ka diinɛ wa ne ka diinɛ an si kana tɛ si ma wa kunna de ye mɔgɔ ye ni laïcité pacifique coexistence pacifique n'o bɛ yen ka sigiɲɔgɔnya kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ ni jigini kitabu kɛmɛ k'a fɔ k'a basakili ci a bɛ to nin aya in kan k'a fɔ k'a jɛ lakum diinukum waliya diini kuma de ye sɔjɔnw ma kafiriw an bolo k'olu yɛrɛ minnu man ka don dala fiyewu jango n'a taara sɔrɔ e ni min bɛ diinɛ kelen la walima e ni min bɛ ala kelen bato ka da kan a bɛɛ ye jigini ka taa butigiw ye k'a fɔ e n'o kan ka mankan kɛ bilen o ko ta fɔla la diversité religieuse diinɛw n'u ka cɛya ɲuman ka cogo o cogo yahudiw ka kɛ yen kerecɛnw ka kɛ yen silamɛw ka kɛ yen judasiw ka kɛ yen hali kafiriw ka kɛ yen k'o man kan ka kɛ sababu ye ka mankan wuli aw ka jamana kɔnɔ aw ka sigida la ko aw tɛ ji ka ɲɔgɔn dɛgɛ o ye diinɛ faamuko juguya de ye o kama aya wɛrɛ ko alakira sallallahu alaihi wasallam wa ma ala rasuli illa al balagul mubin ko muhammadu sallallahu alaihi wasallam ani ummatu muhammadiya bɛɛ a k'a dɔn k'a fɔ wa ma ala rasuli foyi ka ciden kan illa al balagul mubin fo ci laseko ɲuman k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na k'a ɲɛfɔ ka ɲa n'a maa min ja o kɔfɛ o ka limana silamɛya la n'a maa min ja o kɔfɛ o ka ban a la a b'a tigilamaa ni ala de cɛ nka a t'a ni wajulukɛla in cɛ wa a t'a ni alakira yɛrɛ cɛ dɛ a fɔlɔ wɔrɔ k'a walawala ye a banna. Ni laïcité o min minnu kan bɛ yen nin waati ninnu na k'a kɛ komi o dakun yɛrɛ diinɛ man k'a fɔ ko o kan ka kɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ silamɛya diinɛ yɛrɛ de ye o kolokoloba ye a yɔrɔ jumɛn fo k'a fɔ k'a jɛ a kɔrɔ tɛ ko bɛɛ k'i sago kɛ dɛ silamɛ diinɛ m'o fɔ bɛɛ k'i sago kɛ i ɲɛna n'a kɔnɔ ka maa tɔ nɛgɛ kurukuruja fiye o ko tɛ dɛ diinɛ min n'i b'o la i ka lemana min ye diinɛ ko la o kɛ i seko dama jira bɛɛ la nka kana gaari
kana o tigɛ maa wɛrɛ ka diinɛ la kana s'an ma wa an tɛ s'i ma an lamɛn min ma o ye nin de ye n'a kɔni y'a sɔrɔ laïcité a kɔrɔ ye nin de ye wa silamɛya diinɛ ye o tigiba ye a ye wɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna ko kura ko a k'a dɔn k'a fɔ la ikraha fi diin ko diyagoya fan si kelen tɛ diinɛ la wa silamɛ diinɛ kelen tɛ dɛ diinɛ la o la diinɛ fɛn o fɛn bɔra ala fɛ yen ko diyagoya t'a la n'a b'o cogo la sa wa a dun b'o cogo la o kumana fɛ ni i bɛ jamana kɔnɔ jamana min ni o sariya o ye laïcité ye ko bɛɛ k'i ta kɛ nka maa si kana don maa si gasi la n'o don silamɛya tɛ se k'a fɔ k'o ye kojugu ye o tɛ kojugu ye ka d'a kan silamɛya yɛrɛ ye min fɔ an ɲɛna o y'o yɛrɛ yɛrɛ de ye min ye foroba fɔli ye foroba fɔli min ni bɛɛ tun b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ala bɛ se ka na fɔ an ɲɛna aya wɛrɛ la sisan aw minnu ye wajulikɛlaw ye ko udu ila sabila rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadiluhum billati hiya ahsan kuma ɲɛsin alakira sallallahu alaihi wasallam nka maa maa bɛ wele da ka wele ka taa ala ma ka maaw waju e b'a la bɛɛ b'a la maa bɛ maa wele ka taa ala ma ko cogo di ko wele ka na i tigi ala ka sira ma ni kodɔn ye ani wajuli ye cogoyala min n'a cɛ ka ɲi ko wa n'a yɛrɛ ma ɲa ko sɔsɔli bɛ kɛ a la o ka kɛ kɛcogo la min fana cɛ ka ɲi o b'a jira k'a fɔ ni maa min hakili la k'i bɛna dimi ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan ka farinya mɔgɔw ma k'u nani k'u buruja k'u dɔgɔya k'o tɔgɔ da ko silamɛya diinɛ ye i kala o la an b'a fɔ i ye sira bila i ye ŋaɲa minɛ sisan ala bɛna dakuranjɛ wɛrɛ fɔ an ɲɛna ko e min hakili la ala man ka sanji jigin k'a furu ka foro kɔnɔ maa maa tɛ silamɛ ko kan ka fɔ a ka bɔ yen o si man ka balo o bɛɛ ye juguw ye n'o kɛra ka faamuya ye ala ko kuranɛ kɔnɔ suratu Amina ko wala tasubu lazina yad'una min dunillahi fayasubu llaha adwan bighairi ilmin ko maa minnu bɛ ka boli bato ko kana u nani u ka boli bato in na dɛ ko n'i y'u nani u ta juru sira bato bɛna ala yɛrɛ nani e nɔfɛ n'o kɛra jɔn kan ka minɛ e de bɛ minɛ e min ye nani kolokolo ko bolisɔnna min bɛ bolisɔn na maa min bɛ ka fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye ko kana sɔn ka a nani fiyewu ko ka da a bɛ ka boli bato i bɛ ɲɛfɔli k'a ye i bɛ walawalali de k'a ye a k'a dɔn k'a fɔ jaamɛ yɛrɛ ka de don jaale de bɛ k'a ye ale de b'a yɛrɛ kan ale de taara jirikuru tigɛ ka n'a dɛsɛ ka segin a la ka bolo k'a la ka se ka o bila a ka so kɔnɔ ka taa donkɔrɔ bilenman ɲini ka na ka taa woro ɲini ka na ka na o tutu a kan o sumako dugu ma jɛ ka n'i kurukuru o kɔrɔ k'o ka fɛn kɛ e ye e t'a dɔn k'a fɔ i mɛn min yɛrɛ kan i kan ka ne ɲɛfɔ a ye f'a k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko ala ne tun bɛ yɛrɛ kan ala ye min fɔ an ɲɛna o ye nin de ye nka k'a fɔ maa min t'i ka diinɛ la maa min tɛ ka taabolo la k'e k'o nani k'o buruja ka maaw wajibi silamɛya m'o fɔ maa si ye jindaba sallallahu alaihi wasallam jɛ Allahu on est babou la guerre non la diversité religieuse gage de coexistence pacifique dans un contexte de laïcité a d'accord do ba kono no ye ko coexistence religieuse ko dina u chama nyanga sigida kelela ona tabe ko kanyana ma ke ben ani keleya kono toro kafiru bolu sono ay oluta ko sesa oluta famuna amanga ka ko mi ayro be ala place la olu contrôle o ye mun olu te dina ko la fiew
tawhidu ko la u ti ala bato yɛrɛ u bɛ ka fɛn wɛrɛ bato y'olu o fɔ de la ɔ sisan sa yahudiyaw kerecɛnw ani diinɛ wɛrɛ minnu ni olu bɛ ka baara kɛ ni jigini kitabu dɔ ye yala olu fana y'an jugu ye wa yala an kan ka olu k'an jugu ye wa k'olu kɛlɛ wa kuranɛ b'a fɔ a ɲɛna ko ayi cogo di ala ko kuranɛ kɔnɔ walawla dafullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kona kuma kɛ ale Allah subhanahu wa ta'ala maa dɔw kɛ ka maa dɔw kuma bɔ ko ɲankuma kuma sɔrɔ église misɛnninw olu cira église sobaw olu cira wa synagogue n'o ye yahudiw ka bɔtɔkɛ yɔrɔ ye olu cira wa fo ka taa se misiriw ma ko ɲankuma b'a sɔrɔ nin bɔtɔkɛ soba ninnu bɛɛ cira ko k'a sɔrɔ ko bɔtɔkɛ so ninnu kɔnɔ dɛ ko ala de bɛ kosuma ye a yɛrɛ b'a mɔ ala y'a daminɛ ko sɔwamiw ye kerecɛn karamɔgɔba ale bɛ yɔrɔ min dilan ka yɔrɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ n'a b'a ka bato kɛ ye min tɛ église soba ye o de ye sɔwamiw ye ɔ biyawu o bɛ komi dɛ basilique cathédrale église soba ninnu o de ye biyawu ye wa sɔwamiw n'a fɔ salawatu o ye yahudiyaw ka bato kɛ yɔrɔw ye ɔ masijidu o jumɛn ye n'o ye masajidu ye o ye silamɛw ka bato kɛ yɔrɔw ye ɔ ko silamɛya yɛrɛ dɛ a nana de yaasa ka nin bato kɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi k'u kisi ka bɔ cili ma ɔ waati kelen n'a bɛ e hakili la ko olu fana e jugu de ye k'olu kan ka batomuso kan ka ci ka bɔ yen hali k'a fɔ olu fo k'o man ka kɛ ala dun ko ale ala de maa dɔw kɛ ka maa dɔw kuma bɔ yaasa nin bato kɛ so ninnu kana ci ɔ ni silamɛya nin fɔbaa ye kuranɛ ye nin fɔbaa ye ɔ n'a fɔra sisan ko la coexistence pacifique ou bien la coexistence religieuse ko diinɛw ka cɛya ɲɔgɔn kan o man ka kɛ sababu ka na ni mankan ye o b'a jira silamɛya yɛrɛ sira min don an kɔrɔ dɛ o de ye diinɛw ma cɛya ɲɔgɔn ka sigida kelen la cogo o cogo aw kana sɔn mankan ka wuli aw ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɔgɔ jugu kɔ da silamɛya kɔnɔ o man ka kɛ fiyewu o kama ala bi na ni dakunajaw ye ka silamɛw éduquer ka ko kɛcogo ɲuman k'u kala o la yarɔ diinɛ ko taala ye sɔsɔli ye kuma dɔw la anw da ka ɲi aw ta ye anw da ka fisa aw ta ye nɔrɔ ye anw ta ye anw de bɛ siratigɛ jɛlen kan aw tɛ jɛlen kan o diinɛ ko yɛrɛ taala ye a sɔsɔlimisɛnnin ti ban diinɛ baw min bolo ko diinɛ yɛrɛ yahudiya ni kerecɛnya ni silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bolo ko ale de ta ka fisa ni dɔ in ta ye i ka danganiya de ye o ka daga ne ma da la k'e ta ka fisa ni maa tɔ ta ye e bɛ ka mun ɲini o kɔnɔ ye i bɔ a la de o ko nka n'a ta bɛ aw silamɛw wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan ko e min ye silamɛ ye Allahu akbar Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam لا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن كأو من الإسلامي أكان صفيو كسولك اليهودية فاك كتولا مينا تكاي يبقى من ماذا من توراتاي كم أو كتاب توراتاي نناي أو ما فكرت على كلامه دون الله جاء بيقولوا كنا Deutéronome 18 verset 18 ça y est dedans. Que Dieu citera parmi vos frères un prophète comme moi. Dieu n'a pas baillé. Moussa alayhi salam. Avant de Yahudaï, elle a taboué. A baga kitabu konaï. Comme Muhammad bina. O de y'a katogo numaï. Mais là, a dogoya ka labushi. A korna ko iboko minga non ima kalon la. Ale mo fiye. Ibi baro kali dine fɛn o fɛn. Ka silamɛya fɔ k'a kɔrɔta. Ka tɛmɛ o diinɛ in kan. Ko min bɛ ɲini fɛ. Olu yɛrɛ ka kitabu ye min ye dɛ. Ka daga ahasanu kɔrɔ de min n'a cɛ ka ɲi. A cɛ ɲuman wɛrɛ tɛ yen ka tɛmɛ min kan. A dan bɛ kitabu min na. A fɔ a ka n'o ye. An k'a dayɛlɛ k'a lajɛ. Yala est-ce que silamɛya yɛrɛ a tiɲɛtigiya o tɛ aw ka gafe kɔnɔ ye wa n'o ye Tawurata ye. Mais n'o b'a kɔnɔ ka ban. I b'o jira a jira la.
chrétien da mutu kelena iba fa na non na bla sa fo aw yana mata que il a avalé pour que je m'en aille car si je ne m'en vais pas le consommateur ne viendra pas iba fa yana non chrétien man mandala na ni njilai e bible ko nay ko na bla sa ko fonne kata nyine mata aw nyaji cheba o tina de na no nana o de ka fsa aw ma o jonga na ko mai ha muhammad sallallahu alaihi wasallam isa ya faqabla musa faqabla akurna ko sa wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan o de ma jara sa yani kata ka manani bade yani kata ka soli jalai olu ka diina kitabu yini ka kala ika silama ka chentia ko gwagono ka jirawla ko wala ka silama diina ma ina fakurna aya mi wayana ngana be bolo ku be ta ja na me kono e ta ja na me ya e re fangu yana wa chemi mi bolo yala e kerja joli wele kata silama chen fai e yahuda joli wele kata silama chen fai o bolo tigi mi ma ka dugula chen duna le e ta le siga kro bolo godo ere me yara ka mi mala me yara ka kro de e re bi yara ku toro fu folaki o abega o mi ngana to shidon e tara asomi ka baro yo anya wati juma e mo shike nga e de kama ka be jana ma kono e ma bi se ka chien don te ni chien ma jere la o do mani koy o abita jira le wala fara no wala tujadilu ahla alkitabi illa billati ahsan ko esama ke ni ma ki bi dado dina ko mana toujours mi ni mi fe a ke to cheyi ona fara sako bawo minga no yego coexistence religieuse dans un contexte de laïcité donc aya mumeniye olu de ba fiana tien ya ni bara kan nuye ma fo dina wore de nga islamu ya ko ndike kala tigalay islamu atika kala ke dine mo ko rubna fu ma non vraiment islamu ubu ka dine don wa ube an yoru ta don wa uti kala ke ni maye ani tien be dine la wa nedu na ando kala andi ni shigade na amsha mo belo ja ne me kono na ndai kasra ere ma fu fatiki ya sa aka eka chi do ato tugola o kama nakara mami yana ko dina waro mo ko yan juwi ko yahudo yan juwi ko kerta yan juwi islama ba fiina kurna ba fiina ima chi fo kada mami juwi be madukola i juwi mami e so da ba de mo so no fa ha ejuge mami ye yala em so ta boade mo so no fewa yala ejuge mami ye na dumuni dima ki ka dum en fait bamana e bodum ka kengono no so made ha ibado ki juge ma o mai na dumuni dima e kemani go dunde wa fati do la kibta ade mo so no fe kada ati be ala o angala la me ala ko el yawma أهل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن أيها بتودي أكو بي نعلا أهل لكم الطيبات يفن سنما عندك أوي wato amul lazina utul kitaba ako kitabu dira mamunu mo ka ko awnye no yahudan nasara ye ko lu ka dumini keri dale do awni so yayi la bolo mo yala ma bi jugu embe e baro ma mi jugu na duni bi me badwa o dina wara mo ko to sama jugu ama nyefu minani nyefo ko numana fu kaso anga chema kada ga chie yere mi ye muhammadu ga dina de be ka amina jigi to fu kada do le dina re wala tista chie ka chie yere la fu ala kada dina o chie yere onga e o chenta chie joli kata gira ma were la ko ka sika e mo shike nga e ka ko jale do ko ka du o bi an to o ala sa na fo
ka dumuni k'a dunni dagalen don anw ye n'a sɔrɔ an jugu don o bɛ fɔ wa k'a ma ban dɛ k'o t'o kelen k'a ka dɔn k'a fɔ walimusanatu minal mu'minati والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم اذا اتيتموهن اجورهن ko kitabu dila maa minnu mɔ ka kɔn aw ɲɛ olu ka muso minnu bɛ se u ka taa fɛ bolo la k'a bɛ se k'olu furu kerecɛnden yahudiyaden min ni a ladabulen don nka yahudiya don kerecɛn don kurana a y'a kolo jɛ ko silamakɛ e bɛ se k'a furu n'a sɔrɔ an juguw don ko bɛn tɛ yen ko pati kɔnɔ ma ɲɛjugu kɔnɔ ko an ka ɲɛnamaya o de sigida la yalama furukɔban bɛ tɛmɛ an n'u cɛ yan o b'a jira k'a fɔ la coexistence religieuse tiɲɛ yɛrɛ la silamɛya yɛrɛ de ye an galabaya la k'a fɔ i ka diinɛ ma kɛ sababu foyi ye ka e ni diinɛ wɛrɛ maa fɔ ɲɔgɔn kɔ fo ka taa se hali aw tɛ adamadenya ɲuman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko hali foli gansan k'i man o k'a la maaya ɲuman k'i ka n'o kɛ ni a ye n'o kɛra nin kurana aya ninnu min bila yɔrɔ jumɛn kurana aya ninnu bila yɔrɔ jumɛn oui c'est vrai k'a da kan i b'a dɔn k'a fɔ nin kurana aya ninnu caman bɛ yen olu bɛɛ taalen don fiɲɛ fɛ u bolo ye olu bɛɛ valeur baalen don cogo di k'a da kan olu bɛɛ mansuuguw ye u bolo ye an ye aya caman kalan k'a jira k'a fɔ k'olu ye bɛn ani kelenya fɔ an kana se maa si ma a karamɔgɔw caman bolo olu aya ninnu bɛɛ dati baalen don ko baara tigɛ n'o bilen k'olu bɛɛ ye nasugu mansugu ayaw de ye o kama i bɛ balawu caman na diɲɛ kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛn bolo ma k'a tɔgɔ juguya da silamɛya kun lasulu min b'a la a jubaju la racine principale o de ye nasugu sugu ko kuma ye an bɛ ka nin aya minnu fɔ tan k'u bɛ ka bɛn ani kelenya folokolokolo k'o fɔ k'o ja k'a jɛ silamɛya diinɛ la ikraha fi diini laysa alayhi bimusaytir wa ma ala rasuli illa al balagul mubin n'i taara nasugu mansugu kitabu kɔnɔ a y'a bɛɛ jɔ siga fili ko aya dɔ bɛ yen ko ayatu sayf ko bamuru aya o aya kelen bɛ yen k'o ye aya 100 ani aya 24 jɔ siga kɔnɔ kɔnɔ n'i y'a fɛn o fɛn da i bɛ taa sɔrɔ aya in bɛ ka kuma bɛn ani kelenya de ka silamɛw ni maa wɛrɛw cɛ diinɛ wɛrɛw cɛ sigida maaw cɛ o aya o aya bɛ kɔnɔ kɔnɔ n'o de ye silamɛya yɛrɛ ka walanda k'a fɔ k'a cɛɲa k'a nege don maaw la u y'a bɛɛ wuli fala ye bamananw ko nkalontigɛla seere bɛ ba kɔ an bɛ diɲɛ laban kelen min na nin an yɛrɛ tɛ ba ko bilen dɛ ni android bɛ maa minnu bolo n'u bɛ internet labaara n'a bɛ application ninnu dɔn kitabu bɔ bɛ application minnu na application dɔ bɛ yen ko ana muslim kitabu caman den de b'a kɔnɔ i bɛ don a kɔnɔ a partie min ni alikaba ja bɛ yen i bɛ don yen kitabu caman de bɛ yen a kɔnɔyɔrɔ la yen kitabu fɔlɔfɔlɔ min n'a walafila silamɛya yɛrɛ tariku kɔnɔ a ka ca la n'o ye sɛbɛkɔrɔ lakodɔnlen n'o ye nasumansu kitabu ye n'o ye an-nasi wal mansukh ta'lif abul qasim hibatullah ibn salam al-baghdadiyu ale ka walafilen don kabi silamɛya san 400 a walafila kabi silamɛya san 400 a walafila a b'o de kɔnɔ o ko ayatu sayfi k'o de ye aya 100 ani aya 24 k'a y'a bɛɛ jɔsi o ye a application bɛ yen ni minnu mago b'a n'a dɔrɔn kɔnɔ an b'a kun ka yɔrɔ jira u la i yɛrɛ de bɛna ye a sɛbɛnbaa kɔnɔ ko ayatu sayfi bamuru aya k'a sɔrɔ min yɛrɛ kɛmɛ b'a dɔn dakuruya a sayifu kɛlɛ yɛrɛ kunba a tɛ kuranɛ kɔnɔ yɛrɛ u y'o de y'a denkundi ta ye k'a woro ɲini k'a bɔ k'o bila ɲɔgɔn cɛ k'o tɔgɔ da ko ayatu sayifi ala sen ko t'a la
ka aya lo tabo dogal da ko dogal ko yere ni ko ayatul sayf don yo ka baye mufassiruna al mufassir amaka wasono lu gunu de o akara olu de bolongu ma daba kama fo fana ka famu silama jugu tade ala kara de ya fo kabla ni wati jena o kungunu yenya bina birisa nyana sa o no kara ala sura mahadi bila kana o bina kunguna yenya bo nyana o wan flo de kana kade o no lu kuma bilisa walma olu ma dese e o kuma na fe ni dibiteo yele valari bi dowa aw muna do chodi ko na ngba mahadi la na ya so olu ma dese ka wala na ya so olu ma ka kala ni nyuan fari nyuan nani o mahadi ka so kala ni jume sansa nyuan kanu wala li nyefo numa aka so ka do sa ka chena ala kara muhammadu sallallahu alaihi wasallam a fal mi kala kunga ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko ala kara chila ka neme kana jebemu e ka tila ka o ala kara kele ka mawde ke ko jugulu boy fo mo busraw nye kono yala kara wala da yi eso ta an ruwa ko le dafna kelena ima kele manga woyo imano me dina ko la yoro adonga fo dina tigi de senda ka dina ko tugula walma fanu baka ngerama kada ko be ko dola ni bagala dina mama ba suru gure nga kuma be jumanga tanke mama seyma ki ka dina dogoya abi yini fe ika here kanu kariya ka ta ka besegare ka adamu de anu ma ken o amena o misala do la jesa ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam ale raka nyana mala amin ge ka jira o kono la de amina famu dakura rebe min no fe no yeko la coexistence pacifique dans un contexte de laïcité amina o famu ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam ka wala ala sassa anga do bi ko tamanga no bahasu nango ma ko recherche ka ko de yeli ka do bi amanga blere jango awmune kala do ni nge telefonu mu ma bulo ni ala yu bla kana ka on de na barala wajza nufusu zu wujat wajza sufu nusrat ala yu bla kana ka on de na barala e ba ni ka do ka baraka nay abe awmune wala ni yella gugulu ka do asel do ko wasiqatul madina allati kanat bayna rasuli wal yahud asebata dron wasiqatul madina التي كانت بين الرسول واليهودي اسبت بقول كدرون رب قال على كراي بنغان سبه مينغا ان يهوديا وچه مدينه يا سا ان شيغان ده شيما سيغي يالا ان سيغي جا كاكا تريا كاكا بين ابه سبه مي كما كا ددا يونغا كا جيجي فتان فلا الله Zindabad, Zindabad, Zindabad. Allah. Amunu bi français mais ne aw ba fa ka ye. Aba sebedron. Aba sebedron. Que le traité de Médine, walma le pacte de Médine. A sebedron le pacte de Médine, walma le traité de Médine. Wa bi soro islama gafe la ko dolo ko no de o ire bina ye o gafe ko no ye ala kra benga zebe min ngani yahudi ka jira ka chen la kuna ayo kale ngoro ko sabati ko islama dina le nani ben kele nya dahal la shay sigdala coexistence pacifique laïcité ka jira islama de nana nay ibo fam wala ka wala la ko watu to du duruye wala taliyala afolo kangalo ka fo lil yahudi abe benga zebe ngono lil yahudi dinuhum wa lil muslimina dinuhum mawalihim wa anfusihim ko madina kuno ya ko yahudo nu ka dine anzila mona nga dine anjika se shima ala kra de zebe bay benga zebe ka yahudo wele kanu sigi are na ga sabo anga ka sebele be ka tana copy kaso afa mo kada kuna ala kra ka odela aga soro wele kanu sigi wa aina anga benga ka fo an shi se shima
aw n'a ka diinɛ aw yahudiyaw aw n'an ka diinɛ o kun ye fɔlɔ ye k'o kɔnɔna la sa wa alal yahudi nafakatuhum wa alal muslimina nafakatuhum ko yahudiyaw aw de b'a ka diinɛ financer a yɛrɛ ye silamɛw yɛrɛ fana b'u ka diinɛ financer u yɛrɛ ye bɛɛ k'i jija i ta la k'i ta financer n'a fɔ silamɛ diinɛ na kan ka tɔ bɛɛ fa ka bɔ yen ala ka nin bɛɛ ya tere e b'a dɔn tɛ ala ka tere e dusu tɛ ka bɔ ala ka ta ye ten o bɛ se ka kɛ e bɛ diinɛ ɲɛdɔn ala ka wa o ka bɔ yen a sabanan wa inna bainahum nasra ala man haraba ala hazihi sahifa ko ni maa min ye an ka bɛnkan sɛbɛn malgré a b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min ye nana ni kolankolon ye ka madina kɔnɔrɔ attaqué k'a ka dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ kɛ kuru kelen maa dɔ ka bɔ kɔ kan kabini madina attaqué yahudiya nasaraw ani yahudiya ni silamɛw k'an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tigilamaa kɛlɛ k'a ko cogo di wa inna bainahum nasra ala man haraba ahla hazihi sahifa maa minnu bɛ nin bɛn ka sɛbɛn kɔnɔ ko ni maa bɔra kɔ kan ka na madina attaqué k'an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tigilamaa kɛlɛ n'o bɔra naaninan wa inna bainahum nusuhu wa nasihatu wal birru dunal ismi ko a bɛ an ɲɔgɔn cɛ fana ka kɔnɔjɛ kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ladi wa ka ɲumanya kɛ an ɲɔgɔn cɛ nka an kana juguya ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a duurunan wa innahu la ya'sam imru'un bi halifihi ko nka maa dɔ tɛ ɲage a ka allié nɔfɛ e yɛrɛ ma min kɛ fo e ni kabila dɔ bɛ allié la bɛnɲɔgɔnya la n'o kabila ye kojugu kɛ nɔ k'o t'a la ka daga e yɛrɛ m'a kɛ n'o bɔra yen wa inna nasra lil mazlumi ko yahudi i kɛra yahudiya ye o i kɛra chrétien ye o i kɛra silamɛ ye o ni dɔ y'i tɔɲɔ an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i ka hakɛ ɲini ka d'i ma ayi ma mɔ ala tilalen nin bɛɛ ka sɛbɛn kɛ ni yahudiya ye madina ko ni yahudiya dɔ tɔɲɔ la walima ni silamɛ dɔ tɔɲɔ la ko anw silamɛw ni yahudiya bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o tigilamaa ka hakɛ ɲini ka d'a ma. n'o bɔra yen ko wa inna al-yahuda yurfikuna ma'al mu'minina ma damu muharribina ko ni kɛlɛ kɔni kɛra nafɛn kana bɛn an ka yan an bɛɛ bɛ jɛ k'a nafolo bɔ ɲɔgɔn fɛ k'a financer yaasa maa kana se anw na nin ye ala kɛra ka bɛnkan sɛbɛn de ye ala ka ni yahudiyaw cɛ ka kuma surunya ko waati banna an b'a tɔ fɔ bamanankan la ka taa an b'a dɔn ko bila kɛrɛfɛ fɔlɔ yaasa waati a tɔ ka fɔ ala kɛra muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kerecɛnw nana a fɛ yen najiraninkaw ka na ɲininkali dɔ kɛ n'a ye diinɛ baro kɛ n'a ye u y'u t'o la yen u ka seli waati sera u wulila ka seli ala kɛra ka misiri kɔnɔ ye bɛɛ ɲɛna sahaba dɔw y'a ye sa k'u b'u bali ala kɛra k'u ma ko dawuhum aw to yen u ka seli kɛ a lakodɔnlen don silamɛya diinɛ kitabu kɔnɔ a bɛ taa suru yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ wa a bɛ hali kitabu kɔnɔ a sɛbɛkɔrɔ lakodɔnlen don ko ala kɛra jɛnna ni a ye yahudiyaw i n'a fɔ nasaraw u ka seli ale ala kɛra ka misiri kɔnɔ wa a bɛ kitabu dɔw kɔnɔ ko a maa nɔmuru maa 60 de kun u bɛɛ seli ala kɛra ka misiri kɔnɔ na kerecɛnw la n'a kɛra i n'a fɔ an jugu don wa olu ka diinɛ n'an ka diinɛ lakum diinukum waliya diini o bɛ hali anw ni bolisɔnnaw cɛ o anw ni kafiriw cɛ o da ko kerecɛnw donc kerecɛnw t'an jugu ye maa o maa n'i ma kɛlɛ ta ka silamɛya sɛgɛrɛ maa o maa n'i ma lagosi ta ka silamɛya sɛgɛrɛ i tɛ silamɛya jugu ye i ni ka diinɛ n'an ka diinɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni ye min ye k'i sen da an ka kuranɛ kan ka ala kɛra dɔgɔya ka silamɛya dɔgɔya ka alikaba dɔgɔya ka ala dɔgɔya o y'i kɛlen ka kɛlɛ tasuma de da don ka ɲɛsin an ma an tɛ jɛn n'o kelen kɔni ye ka da fɔ kuma ka faamu a kana ka dɔn na k'an bɛ fɛ k'a fɔ de ko n'a ɲɔgɔnna ko foyi t'o la non kuma t'o kan kuma kɔrɔ ye min ye n'a maa o maa n'i ma se silamɛya ma laïcité b'an ni cɛ coexistence b'an ni cɛ pacifique b'an ni cɛ tant que n'i ma se an ma i b'i ta la ye an yɛrɛ b'an ta la lahara an m'a sa ala b'a bɛ ɲɛnabɔ. n'o bɔra yen sa siɲɛ dɔ la ala kɛra muhammadu sallallahu alaihi wa sallam u nana tɛmɛ ni janza dɔ ye su dɔ ye u bɛ ka taa n'a kaburu dɔ la ala kɛra fɔra ka wuli k'i jɔ sahaba wulila k'u jɔ n'a ye u ko ala kɛra ko yahuda su don ala kɛra ko kumana fɛ ni de t'a la adamaden de tɛ wa
Comment arrêter? Kon ni janaza bi tɛmɛ sigile la a wuli ka jɔ ala kɛra a ma da kalima de ka tila ka yamura di a kɛra yahuda ye o a kɛra silama ye o a kɛra kerecɛn ye o a kɛra hali kafiri ye n'u bi tɛmɛ n'a su ye k'i ka wuli k'i jɔ k'a bonya coexistence pacifique bi tɛmɛ nin kan hali su hali ye kafiri su ye ala k'a b'i bonya ka wuli ka jɔ k'i ka adamadenya jɛgɛ i la donc an k'a dɔn k'a fɔ silamɛya tɛ maa si jugu ye fo n'i ye kɛlɛ ta ka silamɛya sɛgɛrɛ ɔ ka kuma kun jɔ sa ala kɛra ko cɛ dɔ kɛlen k'a ɲininka ko silamɛya yɛrɛ ɲuman ɲuman mun ye jumɛn ye dɛ ayul islam khayr ko silamɛya yɛrɛ a kɛcogo tɛ jumɛn ye ala kɛra sallallahu ko a ma tu'imu ta'ama wa takra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif ko silamɛya ɲuman yɛrɛ min i b'a dɔn wa ka hinɛ dɛsɛbagatɔ la k'u ladumuni ani bi maa min dɔn o i ti maa min dɔn o a fɔ a bɛɛ ma ko asalamu alaikum ko foyi t'a la. Allahu akbar. Ɔ k'a jira k'a fɔ ni maa min ko la ko hali ni animateurs ko ko an bɛ ladalamaw fo an bɛ kerecɛnw fo an bɛ silamɛw fo k'o kana fɔ o tigilama an b'a fɔ k'a fɔ ala kɛra m'a fɔ ten wa anw b'ala ka dɛmɛ fɛ wala an bɛ kuma kun jɛ ni jumɛn sa ahmada kalifa sabanan ka dakurunya alhubbu lil jami'i wala karahiya lil ahad, l'amour pour tous, la haine pour personne, love for all, hatred for none. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah ta'ala asnal jaza. Maintenant, vous savez, Lajna Maoula, depuis hier, tous les discours, ils sont en train de suivre. Mais dans le programme, on a mis la poésie dans le côté femme. Je demande, Lajna, Sadr Lajna Sahiba, il peut commencer la poésie, comme ça tous les membres n'ont qu'à bien écouter attentivement. Parce que depuis hier, les femmes sont en train d'écouter tous les programmes de Jalsa Salana. Maintenant, on doit donner 10 minutes à Lajna. Il peut faire la poésie, les côtés femmes. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Comme manga bi nyini nga chaya kene kono. Manga bi nyini nga chaya kene kono. Ukmana kwa nga ambasigi. Nyama ko kuma bina di ambala kawma. Olumna dine dakunya do la se dine dongri do la se inshallah ni watina ngolam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La
Jazakallah. Maintenant, Jazakallah, vous savez, le thème du 14e Jalsa Salana, le thème principal, maintenant, j'invite Oumar Moaz Sahib. C'est le thème principal, c'est Ismaou Sautas Sama, Jal Masih, Jal Masih. Écoutez la voix du ciel. Le Messie est arrivé, le Messie est arrivé. Ça, c'est le thème principal de Jalsa Salana. Je demande tous les membres, les salles de Jalsaga, des hommes et les femmes, vraiment, il faut bien attentivement écouter le thème principal de Jalsa Salana. Ko sisan an bɛna se jalisa yɛrɛ babu senba an bɛna sɔrɔ de ma sisan k'a ka kulo ɲɛgɛlɛ jɔ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a lamɛn ka ɲa inshallah. Naare takbir! Naare takbir! Naare takbir! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Muhammad Makki! Naare takbir! أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمانغ شيرا وكرا كافو أنا مدي مانغ أيتي دا دوغلا فوي كليني بويان كانو كما فنا كرا علي ودي لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم على كتشدي كان أنا مدي سيغرم بمو كانوا لودنيا ودركوا من على فيه كان جيسو سيغل لبا مالين كانوا كان ukala wala ke walela kana ukala wala makala oye kungelen bewye wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni aw armadinu aw jinaw ni alay dambe to bedda aw nafakamo aw ka herakamo afmana aw darak fengelen bewde kamo nere ala fe nemi ya bedda akamo ka be ka tay aw kanyana ma kanga ken ni ala barka dalla abana mi na fe yoyi abe ya tay sabela dugumona kini numa jijoro gelega fiefe sangulla dukulla abe ya atay ni ala ya bedda ka karaba ka de aw mo aya sako kula ngaya jija akanyana ma kono ni ala barka da aka dume o ka tasa kala bom wala barkada cuko yami sika ka beb sika do miri yere ngala re min ngere ko di adama do mo ko o debi be ale araka al barka dali mo hanni amasika ke kase akebenzela ngo de sirai ikado o de seli muhammad de nani ne je kono kana ambu ya fay kitabun fihi dhikrukum ko mo nan gafe mi aw arba dum ne buya be gafe ngono ngata do ne ay mi nye de qur'an de ba fawi arma de ere mi dali masabulu de qur'an de ba fawi
abe ya tay asago babela ni ala de yo kay fasay nga ya jija aka kane wala nyman no ba aka naga falu de o bu yej mende menen nga ka beday kamo ka nyini fe mbarkata o barkata yi misika ka o de seli birga wuli kata se fasalam lamo o yera majigi o ndefo ye o maka togo o dakuriyaw ani o kecho farakolo la ikado ka fo ala yodo kirengere ka fo muhammadun sallallahu alaihi wasallam hakaza as-salatu sallallahu alaihi wasallam muhammad ikado ka fo nin kecho inde de ma bi ala ka teriya sorota ne hakaza nin jogo ina de as-salatu salatu bra silatu la silatu yetu nyoanya del nyoanya o kuma kana inalaka del nyoana ka baro nyoanya soro fokata teriya do kono ka kuma yo bo kono ko siram mina no muhammad o de sali hakaza as-salatu wa farafini faraje bede ben nyinna muhammadu nga eta nyini chugo o duna sabela katama tawtaka o kama o kuma gido varala e ala ne ala ye gido vara e muhammad ebi ngay kelen data de adama de betado ta do bi ta fo yere i wora minu na ta fo lu yefolo ngay tinato nga sabali ne miyeji ne de itanga bay ko tay tito de kadaka delib la ko adama de amel maw o wala nabi no nana muhammad sallallahu alaihi wasallam bulu na ambe fo asam bakale ani kamanani ani biduru ani ko sankame nani sam biduru ani ko jima nyoni fo duru ra faramaka fame kata worola okuma bigula kote oni bila kote okuma manga chaya mesade ni ko mena kaba sege zaraw bi faraka botaw bi wala lakale baw fe kona zedo yoro mode anafro anzemo mode muyato anzemo mo ho lisanul hali chuwere megye kono bi odo be ko fosade selamo to do manda awla de to do manda ka muhammad la ala ifruba ala de ala kelen da tayde bo ma nga nyego baliko musangala sono ngala sono e bo do adaw e hado ko sono ngala yo kuma ala tangale dai ala ifruba ala de be ko ala nga on dai ngere me mino we muhammadi kuma toj man danga muhammad la je kono ni juguya kon na juguya ma fa muhammad de do meno je kono jeni yo de jira je mana ko muhammad ba kete on zila mawde yakede na fura on zila maw hanni islam ma bulo fura do yake lu bo ma islam ya kono de kuma yen no mi ni yo bar islam ya la atode abarla me nyadala nin la ko shi de bambeka silamo amma akonna ka jugu hinata dusuna ako kayo kala muhammad la kuma muhammad ya ka ni jugu karam koy sallallahu alaihi wasallam kuma ni silama to fo iyor la je yoro be bebsi ngay ko labla folo kadaka to mi no yeni o mo ni ga jude nani murute ani bomdo marfatu beledo o kama babi ko labla anga to jugu ya seran ne mode anga ko no juga seran mo je kono farafina farajela ni ya nyamuye alhamdulillah opmo ni mi ni nye nene aw jamu ye je kono bi mawbulo minun de islam ya kalamo ube kan mi vo ko anjamu yoyi yo de yana ke walila opma ke ko de foko yi ye mi nyana wo yo fo ko de anye o de anga ka wale tena de mo wonde kon grama to yo ne nye ngande mi nge fato ko tsika bola ge ample kam hotto ko je fono ni no ye an yoru minu ngo anye muhammadu ta to de an ne muhammad la kawye ni yanja mu ye je kono
diɲɛ yɛrɛ minnu bɛ yen sa silamɛya diɲɛ a ɲamu de nin o tuma diɲɛ min bɛ yen n'o tɛ silamɛya ye kun mun fana bɛ yen mun bɛ diɲɛ min kɔnɔ n'o tɛ silamɛya ye tɔgɔ duman fana bɛ yen wa ayi dɛ an da kɔni b'u da kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan wa i b'a sɔrɔ tiɲɛ na an fana b'u ni cɛni cɛ nka u yɛrɛw i k'a dɔn k'a fɔ n'an y'a lajɛ tɔgɔ mun jamu m'u yɛrɛw la diɲɛ kɔnɔ o fana ye tɔgɔ jugu ye dɛrɛ tɔgɔ ɲuman tɛ Amérique la tɔgɔ ɲuman tɛ Russie la tɔgɔ ɲuman tɛ France la tɔgɔ ɲuman tɛ Allemagne la tɔgɔ ɲuman tɛ Anglais la Angleterre la tɔgɔ ɲuman tɛ Chinois la tɔgɔ ɲuman jumɛn d'u la a si t'a k'i ye Ala kama i hinɛ t'a si la nkalon don dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a o yala kay korana kono i ɲɛ b'a la dɛ ayi dɛ a b'a ka nafa de ɲinina a b'a ka diɲɛ ɲinina ni n'a ye kɔni kɛta ka baro duman k'i fɛ walama a ko mina n d'i ma o b'a sɔrɔ ale kɔni ɲɛ bɛ mina n'a kan ka o purute la a bɛ min d'e ma o ɲɔgɔnna tan b'o la nka e t'o dɔn dɛ tariya tɛ l'Américain bɛ ten Russie bɛ ten Français bɛ ten a tɔgɔ di a jamanaba nin bɛɛ bɛ ten o kama o kuma daha ani bɛn ani kelenya u ye o jɛkulu min dilan k'u bi diɲɛ de don daha ani bɛn ni kelenya de fɛ n'a fɔra o ma ko Nations Unies i k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛw tilala ka sariya dɔw yatɔgɔ sariti dɔw bila yen nka jamana ni jamana ni n'olu kɔni nafa bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn o b'a fɔ ko kɔntigɛ koyi ka d'a kan olu de ye jamanaw ye n'o ka kan ni a tɔgɔ ye di olu ka hakɛ de k'a fɔ o kuma u ka nafa kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o kuma n'a fɔra ko nafa bɛ koyi hali n'olu bi maa ba kelen fa walama maa ba caman fa janko u ka nafa in ka to o kuma u ko o hakɛ in ma ko hakɛ vito ne n ka doni biri bila a na to ne ta la o hakɛ de di bɛ jamana damadɔ ma aw ko diɲɛ ka dilan ka tɔɲɔni bɔ yen nka olu ye tɔɲɔni dɔ de sigi o kuma na ko jamanabaw bɛ se k'o kɛ piyan k'olu ka hakɛ y'o ye a balimaw Yajuju Majuju tasuma dungew don nafolo kɔni nɔfɛ a balimakɛ u bɛ tasuma don fa bɛɛ fɛ u b'a bila ɲɔgɔn na ka marifa feere fan fila bɛɛ ma a ma kɛ cogo o cogo yanni k'a tila kɛlɛ la olu nafɛrɛ k'a ka nafamafɛn dɔw kɔnisonya nafa fila ma kɛ an bɛɛ k'u ka nafamafɛnw ta k'u ɲɛgɔrɛ don kɛlɛ la o marifa min bɛ fan fila bɛɛ fɔlɔ anw de y'a bɛɛ fɛɛrɛ u ma olu ka kasara bɛ min aw de bɔnɛna a ye ɲɔgɔn fa wa a ka dugukolo jukɔrɔ nafolo taara o kuma na ni diɲɛ yɛrɛ lahala min ye nin ye k'a fɔ kɔnɔguwa ni ɲɛguwa ni nafolo ko o de n'an bɛ kɛ ɲɔgɔn fa yɛrɛ ye diɲɛ fa bɛɛ fɛ minnu kan ka fɔ a y'a dabila o kɛra silamɛw ye olu yɛrɛ muru ta ɲɔgɔn fɛ kokura o kuma na ni mankan ye ko a kɛra cogo di mun de bɛ yen ala a kɛra cogo di a tulo t'a la wa cɛ don mun ye tiɲɛ ye lahala nin bɛɛ de b'a fɔ a ye ko isma'u sawta sama ja almasihi a kɔnɔ gan bɛ fɛn min na ko sankolo de bɛ k'a fɔ a ye ko wa min fɔra ko a nana mɛn koyi dunu jara k'a ja dɔnkɛlaw kɔni u bɛ k'u sen kari bolo a tɔgɔ di dunufɔla bolo o kɔni o fura tɛ ka ja sɔɔni kan ka dɔn k'a fɔ wa dunu in bila kuma sen bɛ koyi ni nana fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ a bɛ ka kuma kelen de fɔ a de kɛra cogo di fa donna lamɛrikaw la wa risiw kungola wulila wa silama aw ta de y'a jumɛn ye aw minnu kan k'a fɔ a y'a to aw bɛɛ k'u dɛmɛ kokura o tuma nin diɲɛ ɲiniba in fo ka taa se ni yɛrɛ bɔli ma ni min n'a ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ mun de ye nin ye ta isma'u sawta sama
جاء المسيح جاء المسيح je ika do manga mi ni sangolo do be ko fosa kono go mi me anadu kolo kabi ni anda do ka fo sangolo ba kalamo o kuma ika do ka fo wa samai zati as-sadi etwari wa samai zati raji wal ardi zati as-sadi kwa nyima du kolo ka fa mi boy ni ki ka do ka fo sangolo de nguna me nga iko mo awte sangolo la fendo aw be du kolo na opma akono gone do ka soro sangulo be ka fay ko tigi nambe o wati de seledo sallallahu alaihi wasallam isma'u sawta sama ay sangulo la mesa aramadum manga mi mo mesa be aw de nyebe o la hala watlu bo manga on de la kishike ba on na fuma de sera no mana sakishde blede am ta yoro jme l'Amérique au fewa, Richou fewa, Allemand fewa, Chinois fewa, a beta nyina ahinata shila. Mini armade hinam na foki inni di anofe nala reshere raka la Allah ka bakhun nafsa ko Muhammad kale bewdi kiraw ci Rasulullah Muhammad Mustafa nare taqdim ulama makki o silama wi ka do ka fo nda shido kamo oluye muruni bomta ko Muhammad yakete o kumana ninde mana bannu ko dina bannu unu ka kodomba o kono gwane o kuma ko ana dahabomi ana boybomi ana kilabomi ni I ka do ka fo we silama ulaje we bom manga soray o kono bom ko kondo marfado ay on yo dlabaye o kuma awtede ka nyamuru ka dese o majigi soro o sina kata doy anglais jamana nay anaka jalamugu nde anglais de ngone dinay nganna ka mawde ufuna kullu la ilaha illallah rasulullah ngam holla rasulullah fo ba no no el rabuye bombe marfa be murube ay on miso la ka tabo ko ngannu fana ko muhammad rasulullah nga beni yeram majigi ani kulo nyonyi obe o kuma muhammad e flayewa Zindabad Allahu Akbar Allahu Akbar Zindabad Allahu Akbar nera ma cheto fo alesna ka fo ne ma khalifa fo flo alera ko sna ka fo yere o de do ma sha Allah alhamdulillah dabri yakelena kodomba kono gwana minu ngo ane je kala ke kado damu yerla abe kono gwana unu minu mije ka bara o kenyo be ka da do pri nyo be yaro ka fo olu ni chrétien de bije ka ke o nge anya ke ka koro colonisation wati anya mi ga modo mona yaro ka fo aide olu ya nda yo olu ba neme dip na meslama minga uno na marfa manga be o kuma selama fami no la ilaha illallah rasulullah donye ikado ka fo khalifatul masih al khamis no be londru jamana nay ngoy ka fo ay ninde anglais de ikado kuma na anglais re kono gone almo atwari amerique kono gone dabri yakelen jamana bo kono gone o kuma na we wele bla jennemo ka fo je la haram be je kono bi an gono gona o kuma na aw ma ke ma suya min de mere sama surur ahmad ani wele ikana do maison blanche kono hani rete blanche nga maison blanche mo bi la Allahu akbar Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam olu bolo blanche re ko ni atwadi azi to law larabu fefe mo fa fo be la sa lu bulo hanu ka je do ka mezo e vana blanche le do mo ngaw ja ko era ka wele na mezo blanche mo bila je ko lo bo mo bila anya bulo da chuo ka mi dahani be kele na nya je kono asende ka nyekwe nga aw bi nyonye bamnu nge anglais di mana nay
a sɛgɛsɛgɛra anglais jamana yɛrɛ fɛ ka sɛgɛsɛgɛlibaw bila ka taa gendarme polisiw minnu bɛ ko sɛgɛsɛgɛ a tɔgɔ de réunion kɔnɔna na a ka jalisaw kɔnɔna na ka n'a ye kɛlɛ ti kɛ janko maa ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na janko an ka taa nso minɛ janko an ka ko wɛrɛ kɛ o tuma na o sɛgɛsɛgɛra ka siɲɛ joli joli an ka polisiw bɛ taa fasa ye u bɛna fasa ye gendarmew bɛ taa fasa ye u bololankolo foyi tɛ na an ma foyi ye maa ninnu na ni bɛɛ ni bɛn ni kɛlɛya tɛ. o tuma an kɔnɔ gan bɛ min na an bɛna e ɲininka ni ɲɔgɔn ye baw ni anw yɛrɛw ye a sigi singa i k'a dɔn bolokurukan bɛ gan dulɔbuteliw bɛ ci k'aw kɛ ka ɲɔgɔn sɔgɔ an yɛrɛw se t'o la fiyewu an n'an ka organisation donkojugu an n'an ka polisiw n'an ka gendarmew ka taa to don nko n'a ta bɛɛ i k'a dɔn biɲɛw bɛ turu ɲɔgɔn na dulɔbuteliw bɛ ci k'o kɛ ka ɲɔgɔn sɔgɔ suɲɛniw bɛ kɛ o tuma na aw ta nin mun de bɛ a ta in na dɛ k'i k'a dɔn a tile saba bɛ taa ban fitinɛ foyi tɛ yen suɲɛni tɛ yen daha bɛn kelenya mun de b'a bolo muhamadu laka fan filanan muhamadu laka dɔ ninnu an y'olu lahala dɔn dakuya kelen na o ye khalifatul masih khamisi wele ka taa n'a ye maison blanche la maison blanche kɔnɔ gan mɛn a ko kɔnɔ in kɔni ka jɛ nka kɔnɔna i k'a dɔn kɔnɔguwa kɛn bɛ k'o fin dɛ ne ye mana sa kana kuma o kɔni tɛ a kɛn bɛ maison kɔkana blanche kɔnɔna noir ye khalifatul masih khamis o kumana a ye walawala min d'u ma o de taara kɛ nin ye koyi l'américain russiw chinois aw minnu ko a ye ko dɔn n'a bɛ diɲɛ bɛn ɲini daha ɲini i k'a dɔn k'a fɔ dugukolo ka bi o kɛcogo tɛ yen koyi min y'o kɛ ka kɔrɔ cɛ kelen pewu jɔn ko la o tɔgɔ ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam o ka na ko filanan min n'o layidu taara ko bɛna sɔrɔ diɲɛ ɲaamina diinɛ bɛɛ y'a ɲaami wa i k'a dɔn k'a fɔ faamaw fana y'a ɲaami a bɛɛ diɲɛ ɲinina o tuma adamaden hinɛ t'u la bilen bɛn tɛ yen ka d'a kan bɛɛ n'i dara nafolo kan a ko o tuma na o waati sa min bɛna kuma silamɛw fɛ ni dalilu ye kuranɛ kɔnɔ k'o jira ani an minnu fana tɛ silamɛw ye k'a ka filifiliw jira a la i k'a dɔn n'o ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka nago filanan ye wa i k'a dɔn k'a fɔ o de mankan bɔ mɛn koyi aw ma sankolo mankan mɛn de. sallallahu alaihi wasallam jai zindabad Allahu akbar isma'u sawta sama ya al-masih ja al-masih lamarikaw dugukolo ka fɛn min bɛ ɲagama n'a kɔnɔ ganna kabakolo bɛɛ k'a fɔ ko cogo tɛ la koyi f'a ka sankolo lamɛn cɛ n bɔra ala fɛ yen n'a y'o ka kuma lamɛn o n'a bilasira dɛ o cɛ ka nɔnabila min bɛ dugukolo kan bi o de ye ne masururu ahamadu ye dɛ n'a ye lamɛn a ye ɲininkali min kɛ a fura b'an bolo dɛ bɛɛ ni kelen daha a fura bɛ yen muhamadu ye fura min kɛ kununko o fura b'an bolo o kama a y'an ka ɲɔgɔnyew lajɛ lɔnduru k'a sɛgɛsɛgɛ ka gendarmew bila ka taa ka polisiw bila ka taa an ma bɔ ni foyi ye min kan k'a to fɔ ɲɔgɔn kan bɛ yen walima bɛnɲɔgɔnya bɛ yen walima ɲɔgɔnfan bɛ yen ka d'a ka kotigi nanen don nka lebu min b'a la jamana fantannu ni aw ye u nɛgɛ k'a b'u dɛmɛ o b'a sɔrɔ a bɛ ka min da u kun o ka ca aw ka dɛmɛ ye fo siɲɛ ba kelen kabini u t'a dɔn fo u y'a dɔn aw maison blanche ma o baara in bɛ tan de dɛ u y'a dɔn koyi u sɔmina sa nka cogo t'u bolo dɛ wanaw ka hɛrɛ ni dɔngɔni ko a bɛ kɛ aw ka n'a ka hɛrɛ cɛ hali ni maa ba kelen ni bɛ bɔ aw b'o de fa k'a ka hɛrɛ ta a y'a ta si a ta ka kɛ ten wa jamana bɛɛ de
jamana bay aw ye hakɛ da yɛrɛ mo min ma di adamaden tɔw mo o bɛɛ ni da o bɛna don jumɛn a k'a dɔn k'a fɔ aw bɛ baara min kɛ a bɛɛ dɔnnen don a bɛɛ ka nin kɛ minnu na n'u fana ye fanga sɔrɔ don o don o fana b'u ta sara dɛ ka d'a kan aw b'a dɔn k'a fɔ aw hinɛ kun t'an na koyi an kun y'a dɔn o tɛ ka hinɛ an na nka se kun t'an ye k'an ta sara wa an yɛrɛ se sɔrɔ bi o tuma fitinɛ bɛ bara fitinɛ de kan aw tɛ se ka fitinɛ dilan fiyewu aw tɛ se ka fitinɛ da sa muhammad n'a ka sahabaw bɛ si kɔngɔ na u sɔrɔ n'a ka dumuni kɛ wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa nga américain yusiru ala anfusihim walau kana ngalo français yusiru ala anfusihim chinois yusiru ngalo do u bɛ tutu fɛn man dara ngalo do ku ka fanga de atwa do ku ka nafa de nɔfɛ nga muhammadu rasulullah n'a ka sahabaw ala la ilaha illallah armadenya o kisili kamo kabo borawla kabo mun ko la aw ba do ala kira ka sahaba nulubla aben ni bora ala ni ma fe balma ke kan lafiya han ne ka torota kan lafiya jidini mo kala yoro la dana ko bi jidini mo asoro jongne do kasata ka jugune tay jitigi tara fol labana asoro tisaka mi ble o ko jonga buli ka do ezegera yono fana ka dese yana bina asoro aben ni bina nga o yala karna ka sahabaw de wa akharna minhum lamma yalhaqu bihim o mi wara qur'ana kono ka fo o nyono weraw nana adamadiya hene adamadiya makari ka o makari mine ko sahabaw ya ka tumi ala yo mi fo qur'ana no ko ka do o che weraw binana o muso weraw binana jela bala o aye alla la ilaha illallah rasulullah fagale bombe marfabe tayru sarabe o adana fagale mi laje no tey o yala ka folene o kumana o tidugo kadaka o ye waati selene fo jema be ko ye hannu ta do ka fo ni mi je amal ma alhamdulillah summa alhamdulillah wa sangulo muna me femina ndedo de anyo belam na je ko nobi anyo fo yo yaminuna awni me nyongu fro ko bamnuna Allah sulu bedeni wati sera o wati tigi name onga uba feka wati tigi datugu jia kwela ku ba ake utaye akabinye uku ba nye tugo tugo abimburukutu uku ba nye tugo tugo abimburukutu opumo yoro konoga opumo mbei ala ko sa sangulo be kammi wo ba mo ka ba ka tay du ko mo wati keto ko ay sangulo lame wasama izatir radi wala ardi zati sadi ategudu kulla ka fana ga sabulu maryam radi aw ko todi ayna ala ka cide fafe o ko ta abada betina kaliyatina o habdo fara kata so de kata o biya be chodi be mabbe aka anga khalifatul masjid khamsi ratatoy ale ajira ka fo wa jembe ala shafahu furati sade la margal labena rashid labena shini wala labena anglo so mene do trubi era ko wona ta suno wala warba de halaki a halakil min labbe min befe na fe be ngona ka taw nye fangle bita wala bon do keledo wo nyumunu be ka tika nyona itare jigida fe fe ngalodo okuma wati sere do onge wati serage wati serao sangulo kuma nadre masihu nana aya lame mungu to kishika ke na ma lame kishite fiu alhamdulillah thumma alhamdulillah naw yaye européen olu ka parlement dakuri aklina je yere blumba shite ko olu ma khalifatul masih khamsi wele sa angono gona de boy nga nyesuma ko be minun da ciwonu sigi ciwonu atwa du ka nyomene ciwola da han ben kele nyana o ye awa hamida dunne aka nyema inde jelam ku batigi chena wa mako bala akana da kuriya fa nyina
zindabad o kuma ye dakure fu yo ko blongo ne katla ka sebenu ke ka ceri haligi bami no be ka je segere ani bosram me no ba to jeti halagi o kitabu bora de kitabu bora mini oho sangulo krola ka chamina no ko fo olude asebede jemaw na ba kala aya kala nguso adamadiya ka bo halaki mi nazur yana nakaba ami be akono sika hitala nama ahmadiya ka ladli kawme khalifatul masjid khamisi noy ato hadra mirza masrur ahmadu ay ladli ka min namo mezo blajila europeo ka takono ato de angleterre yenta kono je blu machite nama ladli ka damo nama barake no ye ko aya jigida ka donu ka sur akono gone nyechurne de nana nyinga opmana ka foye albi sangolo kayne ngaw ba fo ka bi du ko de tata foy ta ye halaki ko amma jangale ñoo ala jara la ko ye jara resu ya jara jebe kada ka mi ma kono gobi o bi khalifatul masjid khamisi de segre o beri be ka fo op mana wa cena wati sira koy alhamdulillah summa alhamdulillah op mana khalifatul masjid khamisi ka dakuriya do ay do ke jiye ay do ke jiye ahmad yaw ay do ke jiye amana be jiye ne kono cedo ta ka jumange koy ngo kanabla ka doju ku yefiu ay do ke je abaka jiraw la ka dese fainahum la yalamuna juguma bi ke amana de nga hamda bi do ke amana maw cedo ame jwana do kono o fana to wata malle dabe ya bebe ya kelinya be wa kuma be ato be freke tafe kuma be ato freke tafe Allah bora wala nabi ni ne prépare prime islamo no nyende fa bene ka fitne baye o kuma na sisa famo jasa ka islamo groupe fla créer sisa o be mbo wati me abe ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah jamana to be mo nyongona katade ngam ma ba ko rashid mami ni hakli tigi besra be ministre besra be amal mo halaki jimiye pakistan soro 2022 na pa kara chodi ala kara chodi pakistan islam jamana ba la ilaha illallah rasulullah misru be kuma be manga do be kata sabula la ilaha illallah rasulullah ala munaye halaki ma million munayo ke pakistan ka soro larabu yeru ko wo أنزل القرآن بمكة أو وقرئ بمصر وفهم وطبق بالباكستان وإلا ربو يرو كدا كنا نقول كنا قرآن كنا جينا أو مغانغا وكامي وسنو مهون براون نقول ngaka qur'ane ka kalanga nye foka aka kalanga ka kaja fo baga yere tamato ka iyelema yelema wala ma kono yere ka itere tere ka benaye o misranga wi bisa kalangula ko ala yo dolu mo nga qur'ane fami fo ka fam ya ka wale ko tena ala ri pakistan mo wa fuhima wa tubiga bil pakistan o ko arabu yere ka pakistan yo anda muhammad la digel la ko don wala ayanda o ti fenga wu so zabi boli o nga eta soro bolla o tu boyge on go so zami ni be go jongwala bi bolanye fama njo ki fle muna ala yo so zai katlaka ma million chama halako la jife ala kara chukodi muna be oh isma usawta sama ya al masih pakistan o fona ma sangulo kamede e aw joto la de demil 15 aw ye amari aw to misri kono juma do fe kata bomu fluka ma joli shudara o yoroni be ani min dora ko fe korano jenna fe ko adiminedo
aw ya soro te da me jeni du ko kan ne ala do ayu fa ku to so ngana fo so mo to di te turu yoro ala e aw du su bora ko lu fa amado mo kataka kurana o jeni atle saba ala jibla kan ko 2015 ay fonna foli fitini ngula ka jira la ko be ko fede no keraku gouvernement kanga wuli kay tesiri minu nye cheni nge ku pemine ku nyangi masaba do ka fo wona ma jaggo gouvernement e koy gouvernement di men ngele lo de gouvernement of man ne ala ka dimi ngangana of ma o korotara nga je gouvernement ko ay de minu nyen nge lu de ga cha donu yo of ma ko minorité donu ma jaggo e of mana on de be chama fe ko nyina o ma nyaw politique mo bodo fe ala ko ye wo ko nyende de awe jama tawa woni ala kelimita fangale be gouvernement ni ka jama ay ngono ala be ngene anyuma ni aw fana be photo no fe chero ikado ka fo pakta gouvernement foi ke ala ko wangono de nim fana bina domi il fana kana fo ke bingume de ni ko bingume amay de of ma 2015 2022 ala ko gouvernement yi ne message woni ala bete netina jona koy ngene ngom mina en de sega pemede ji tajira pakta gouvernement na ajigida mel america minga ajigida mel rechu minga ko wone ka ji na to recite se america te se almat te se sinwa te se tanuwe وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا اسمعوا صوت السماء هي او ما سنقولوا كما مرزا غلام احمد نام كوي نام دري जिंदाबाद दुनिया में एक नजीर आया लेकिन फिर दुनिया उसको कबूल नहीं करती खुदा ताला उसकी सच्चाई को जाहिर करेगा बहुत जोर और हमलों से उसकी सच्चाई करेगा जाहिर करेगा ओए इमाम महदी का भाई उधर को ए दुगलो कमो को ने का चिदरो manga bome koy nga jenyi ni fe aw kama ka kodo la de kodo era to be fa ba kale ngala ko ni ga chetiya ni go jira ni nga jakora karabalu de fa ka do ka fo chebe chebulu koy nyala ka wahi do way ka do sanwolo blango be 2015 2022 ala jiwo blakana ma million de ta fi bu tato e je jeno bo weru kowo jongwala kamne du kolo dara adama de ka doni ko ne femi kasara jiga kasara adama de nina kamne du kolo dara jete mi mora i kado ma haga min dora ma million haga min dora ni jive kamne du kolo dara nyono ma kefalo kwa kera tuko di jio mune kera of ma au ma sangolo kamede anana au kwa mana na me nande ke to flega jirala wo bula mo na me boy iso na mo so wa na me tre amana mau subhanallah alakai ngala mainde onge akaide nga mainde ayeda ve minu ndanye ku ni daga nya yu kandiga yu tobe ko kala ka furto kala ka chaba ngala ko ni mi cigodo adamade ni mi fa baga no fede nabi sallallahu kam go akrati woni fadam no alayhi rabbi taru fata wa hawi nga kere nyame de no fe fa qaru haw nyame de tawa muna mo hala kala no fa ala ko ne de e dakki garba de sebla ni ko robra timbra bani ka fali karabaye ka bi karaba wusu du yelewka go na tamani tamani heka mi fa fali no fe ma hala ka no fe ne de adaw
aw ya dawa ne ala diya woni ngo ala kay akay de nga wado la may koy imay as-sa'id man wiza bi ghayrihi maldum ay do nga kashidam ne فلنبكي كثيرا فلنده قليلا اجمل دو انغا كشي كتبه انغا يلا دوني كونزيرو ني نينا جو ني دونو او ماغا كمال لا بلي كوي تغودي كوم نبي هل بياو ما فامو فلو سانغلو مونا نيدو o kende kame o kumano yala mi ngera malla anyona kera je du ko lo favere fe wa Pakistan tani o yarama de du le kera fato yew ngani fay bile baro ko fo wo ko du keme de nga gokorno maka mogo tala o de ato kuma ala ko wata fu abdul habut lato silama yadda ani beni kelenya chrétien ijun atoydi yahudiya o mi maka do batalo ala kullu ay numbe hakeski ne de furba alay ne de bu bolo o salomo tu bolo aka do ti kuye aw de laga do bu ya aka do be ayere na rebe do ke kwala ku fa wa tu fa Muhammad Mustafa munasabati Allahumma haliki adu wal muslimina Allahumma ala kon dufa bu barka yere minna fulo dummo mi fanga dummo ne de yuda o kuma no te aw be che ko bi do nalumo femi ka che ka fu ita che o bi do ne go no te aw yere de mani mu me nda dufa kafiru ay chaya ay na fulo toro selama on daga do mu no ka kadaka aw adu zura ko du ne ala furo ba ala de selama wala na wadi ne ala bato ini che israbe mullahara nga ka fo min da ala bato la kono ko fan nda fa wa hede ko mo ga braji ande braji ko blala o min na fulo damo fo ere bita deli ka jira ala de ka fo ne de ala ye ne de tay ko be aw minu ngam bebe chedo akadinye nga sarabe lahara na ko bo nyini je ko ya wa ide o tero de minu ngu be je fa ayu toyi abende nu je aw nyi do la de nyi silama ka takuriye o dano be o kelnya o na tabe awla ko ko kata anga kuranta ki seda ko silama e dani be ni kelnya ina alache ini alache ima kalatige ima fitna wuli ima bala wuli daguri yakelena ningomi ngarani ninganga maliere kuma je amba je yoro jimeni mune kera de mune ni se dara qur'ane kam malla jeniya yere daka mam yire to muhammadu adamele adomele salama kuma akira to de abo mewa ni yemu ye tando isma'u sawta sama mallum ja almasih wati sere de koy ama yi sere qur'ane ka abeka woso kabe fo qur'ane bi digi muhammad dakono ka do ala dakono ka alkaba fona dugo ka ku bedo janema kono ne biso ko kebi an galfa me frawna na iche ikalfa me yoro nyumana ningara kalo mi tlem wanto kalo tlebi saba atlaka qur'an kene ndaki dai toka nyaaka kalo tlem wonse foi magana kabna ni msen ubanzira de ko kanan ga qur'an na qur'an mflega dai toka tu yani yemu yetando isma'u sawta sama ja almasih wati sele do koy madina medre o boray nyugo be nyaayawli dore qur'an klinda ka tasma dwala slamo nere kunda afrika pamo ngai ko to ko ngapma atani sa nyafo ngo qur'an ndi ala puma kay muhammad rega baraka onde do ngani ala puma ga do tasma taji no
kasinga brigadi charo kabla silamo wa genna de wa amalo la de anya fo wala kuma kade na la kuma ka kulo ati jeno bomon nga nyuma be aka fa koro maldew an ka fara ka nya da mali ala ko malu boya be zawi kaba man ne ni mapma ni ala ti la jarabi mali mana ko maldew wasura ko ala ji du kulo di koro ni me ko fe doy ko na bla ka daga nye kay si ka boga ka so itlo ba nguna kala o ko amma ke jojo ko jeliti malunga te mana e be boga la ibina poj be boble ni nguna ka de o kele ko ni boye ni nguna ka tay te feme ni bi bo ke toy ko na ka tlaga ngene ka o ni ye ko ye mi je yere halaki pe mali tede ngala ko korana kono nene ba mina ka kekto mo nyang ma soro je ko bana de o chen ye koy aw ma do ne se ko kera manu akere de pian be ba kalam do wale tura nyew turne tura ko akere to di chena wa atara ka foda o mune tara ka foda o afura yana ko isma'u sawta sama ja al masih wele de ba min ngeme ka wele da namo la me je bitani halaki de sade misa kan ko ju kele abi je halaki pew mali da je halaki ko ju de ni ngala ko ndamina ka kawolo mo ngam to ga nyera jera la de ni ma mino nya so ni je wuli ka boy je wuli ko do de ni korna te singoro fay malla jangu mali ni ko no wariya ya ke ama ho bitoni bolu te kurana ko kalamo ni burkina be ya ke atwadi olu te kurana ko kalamo mali femu mene ku jeti larabu ye kada ka ni shina foni bo manani mianga ni bo na borauna fem bege me ki jamo ko yaba on on bora fo se na obakri de la on de yanga de an woni si yanze ya gonde ande yanga mali famu de la flow koroboro suraga o be tarani yere on gon na ma fe o mi ngon ni bugo ni bono ni be to di o buso o de tu bu joye ko ta on na dai mura sawolo la soni apmeni ka fo ala kare tamana fo ka troka tamaga wera be da kuriyo be ka daga shuba be kuma be fo be kamali yanga chai ala ko ni che yera fo law ay blesa latiga masa jigini wede mali jigi du ko goro amalo la jeye bi jebe ni nyono ko du make du ko ka akara malla de maldo ay do nga kashi dimisanu mu sebe pela kamol go dengay ngono ka ko ke fo bende sujara nga mi misinga be ke ka boy pew iko fo make o de ko du krani bo mani do tesa to te de doa kala deli andamato anzigile ala malikishi o kote plan fe drasime administrateur cadastre to di stratégique a bengalo krane ya bedi c'était te prenete sembro fay alhamdulillah nenu go suga kera ko igado suratu yunusa atwadi yunusu ka kisa ala bo baye qur'ana kono ko nabila yunusa yala ay dugu doy mi ni halaki latigeraka nga net laka ya fu moko betoy o kera dugulani yunusa ka dugu tawa lutu ta amu halaki ko me so lutu amu halaki ko me wa nga yunus ga mo ye munge maldew ayatlu majo nanyo ke kishibe nga namo ke ala ko ni bena taye wona buranate fatamdam alayhim rabbuhum bidanbum fatawaha wala yakhafu uqbaha yunus ga mo akum watle saba ala ko ne yunus ma wabina halakida adda deme o karami ga yunus ra do ikado ka fo wa halakina ndo alere dugubla halaki tamashaw bora akabaw kulla afiyo blena yunusu ga mo yu beke nyonga kakashi aladala kashimi no kanga sella rushila o kuma we aye chedo ni meto mi de
den minnu da bɛ sin na an k'u n'u baw fara saga den minnu n'olu bɛ sin min na baden minnu bɛ sin min na sɛ minnu dennin minnu n'u kan ka taa u tɔgɔ di u baw kama kɔrɔ ka bɛɛ bɔ i ba kɔrɔ sɛdenw bɛ kasi la badenw bɛ kasi la sagadenw bɛ kasi la adamadenw bɛ woro la maakɔrɔbaw yɛrɛ bɛ bolo da kun ka tulo ala ko nin kɛ bɛ sɛbɛ ye koyi Yunusa y'a f'u ye o nka a fɔ kun ye u ka tubi mɛ kɔfɛ dɛ Yunusa ninnu tɛ halaki bilen ko sabakɔrɔ kulo mɛ dɛ la rosu yugura Yunusa yɛrɛ nin ma diya Yunusa ya koyi ala ko kuma ya hakili ne ni jugu de ye wa y'a fɔ ka ban o kuma na a tɛ bɔ a ma ko ne ala de ye masa ye u ye yafa ɲini Yusufu ɲafara ma Yunusa ɲafara n'i y'a ye a yɛrɛ perepere la fo ka taa don kɔgɔji kɔnɔ ka bin kɔgɔji kɔnɔ jɛgɛ y'a ta ala ko ne ko n tɛ yafa ninnu ma i yɛrɛ perepere tɛ nin ye n ko n ka denw de don dakuruya kelen na nin ye ko de ye n'a ɲɔgɔnna kɛra i k'a dɔn jama de kan k'a kɛ ten malidenw de kan k'a kɛ ten bi kojugu kɛra dɛ ni ne kisɛ bɔra kuranɛ kɔnɔ an fɛ k'a fɔ o tuma na jɔnkala a kɛra an bolo o tuma na fo bɛɛ ka woro dɔ fɔ la a bɛ se ka yugu n'o kɛra ala b'a ka lajaba ta o kama anw ahmadiyaw mankan bɔra sango la n'o ye imam mahdi mankan ye n'o ye jama islami ahmadiya ye an y'an lase usman madana haidara wuli zanzarbo wuli mahamadu diko wuli jamana ko don chrétien tɛ na silamɛya tɛ na ay wuli jamana donna halaki de kɔnɔ jamana donna danga dɔ da kɔnɔ kamalen de min kɛ a t'a dɔn a ye jamana de halakili ma a t'a dɔn fiyewu onge kuma a kɛra ka ban o kuma ɲama min kan ka jamana nɔfɛ a ye wuli ka taa ɲarelakaw ani asimina kama k'u kɛ ɲɔgɔn kan n'an ma wuli joona cɛ ye jamana de halaki ma ka taa n'a yɛrɛ ye a tɛ jamana jɛ fiyewu nka ɲarelakaw tɛ fɛn hakɛ dɔn hasimu bɛ marifa dɔn u tɛ ala ka lajaba nin kɔrɔ dɔn dɛ u t'a dɔn a bɛna cogo min aw minnu ma dɔn n'a ye kuranɛ kalan a ye taa se o ma a kana jama kɛ ɲɔgɔn kan a saba ka taa ka t'u sigi hey jamana halakili ko de kɛra anw kerecɛnw k'a dɔn an dɛ silama ye dɛ nka an y'a dɔn muhamadu ka dakura in ye fɛn sanuma ye dɛ a yɛrɛ ye tawurata ko fɔ a ye injila ko fɔ o tɛ senkɔrɔfɛn ye hasimu wuli o tɛ senkɔrɔfɛn ye ɲɛrɛla ye wuli an ka mun kɛ a ye yafa ɲini silamɛya diɲɛ fɛ fɔlɔ ni cɛ kɔni taara ka dange aw bɛ cɛ ka yafa ɲini an ka kamalen ye danga baatoya ko kɛ diɲɛ silamɛw maa miliyari ni kɔ an bɛ yafa ɲini an fɛ a y'a ka danga de san an n'a jɛtɛ a y'a sɔrɔ anw de bɛ fanga na an n'a jɛtɛ a ye yafa ma n'o kɛra diɲɛ silamɛ minnu bɛ yen n'u tɛ foyi dɔn marifa kɔ olu bɛna dɔn k'a fɔ jɔn ala o ni cɛnin ni faamaw jɛtɛ o y'aw ka fɔta de ye o y'a ka kɛta ye ni a ma ye nka min ka fusaw ye o ye aw de b'a minɛ k'a jɔ télévision na diɲɛ bɛɛ k'a ye a ka yafa ɲini diɲɛ silamɛw fɛ k'a fɔ ne ye ko min kɛ n kɔni y'a kɛ nka tiɲɛ na n yɛrɛ hakili tun t'a la k'a fɔ silamɛ da tɛ mali ye koyi ne y'a dabɔ mali silamɛw dusu kasi kama nka diɲɛ bɛɛ tiɲɛ na olu ka dimi tɛ ko ne faso la diɲɛ silamɛw a' yafa ne ma cɛnin kan ka minɛ k'a bolo fila da ko a ka ne yafa ɲini diɲɛ ye n'a ma sɔrɔ kun faamaw aw de bɛ a ka yafa ɲini a nɔ na Usman madana hena taa hashimi nɔfɛ taa ɲɔrɔlakaw nɔfɛ a ka nin f'u ye n bɛ segin a kan munna ɲɛrɛlakaw ka d'a kan olu de ye faama fɔlɔw ye minnu bɛna san 10 min ta san 7 min ta jamana hinɛ t'u la n ka da don ka jɛni n ka san 10 ka dafa n ka dɔ dun o de caman kɛra mali kɔnɔ nka dugutigi fo ka t'i sa jamana de hinɛ b'aw la a ye fara ɲɔgɔn kan a ka nin daga in da la k'aw mali kɔnɔ n ye nin fɔ a y'a kɛ tan dɛ n'o kɛra kun ala dangabaatɔ in ye danga min zan an n'a jate a kɔni y'a sɔrɔ anw bɛ fanga na an ka fanga ma dɔgɔya ala la a ma k'i ɲɛnama e de y'a latigɛ an kɛra a ye o tuma n'i bi a danga wuli a ɲɛsin karatɔ in mɔ ye i ka faso kisi ala e bɛ se o la o anw kɛ n'a jɔr'i ka i b'an bɛɛ don ɲɔgɔn na cogo min nka n'a jɔr'i ka i b'a kɛrɛnkɛrɛn an kelen jama bɛɛ cɛ la k'a ta caw ala e bɛ se o la avion de bɔ ka bɔ fo sanfɛ ka taa fɔ kɔk'i jukɔrɔ ngo n'a ta bɛ e ala ko min ka bɔ o bɛ bɔ koyi an y'o cɛw na caman ye ala ye de setigi masa ye wa kɛ tan anw faamaw ka don anw yɛrɛlakaw ka don ni ne y'u ni ala cɛ dakuruɲɛ munna a ɲɔgɔnna minnu tɛmɛna nabila isa tuma na juguw y'a minɛ yahudiya karamɔgɔ ye mankan ci k'a bɛ masa yɛrɛ ɲini muso a ka fa pilate ale min ye gouverneur ye o don a b'ale ka mara kɔnɔ u taara n'a ye pilate ye ko tiɲɛna ne ɲɛ tɛ kojugu ɲɛna nin kun dɛ yahudiya ye ale b'a fɛ ka nɔgɔya kuma u ye mankanw ci
Pilatus ko nya fam ay nani ji o nana ji aya bloku ne be bulu kono o koredi nyama mina ni ngofa alanda la de ne ya don yema sanu mai o ba fa ka joli ja ko bode woni mi gouverneur bi nzen dala mulutala plati tege ko ka bo isa joli sanu mai ne jurumu la ni ngamo alaw halaki don bo olu de afo nete atlo bala wa fama atlo bala woni aka kata de danga ba to ana ka danga ta ala on dala wa usama ta fanaye la ilaha illa muhammadur rasulullah fo ba fa kelela an so jara ko ni ala kira modede kana fo ala kira aya fo yoro mi ala kira chaga ba ko ne kana ni fo ne inene tanna kiyamado in la ilaha illa allah abikushi ne muhammad taala de akul la ilaha illa muhammadur rasulullah e yo fa todi usama ni muhammad taala de ye begindo e ka bo ala ka nyama ko mal do no baw ay tanu bo famo ye ku ka kata de ni nu man ge cheni e jamana di danga do de mo wa tanje de am sala fle Pakistan gouvernement ma fuy ke o dia to ala ube ko jiga do yona ni gouvernement ko ya joro feudo ala baro ka fo wa malita afle de am ahmadu ya fo wa kacha sandanye anye fem fo na ma ke aketo la abena na kelengele je zindabad o kuma o bebi munyira اسمعوا صوت السماء جاء المسيح نكو منako ko fora akacha sandai bi ni ahmado e miwo na ikado o debina ke sanamaro ko fe ni ahmado miwo abrake sanamaro ko fe o kuma ni mbemi oh kadaka ahmadiyo don wera tula katamaka ko atoidi ikado ka fo o be minga kuma na de sangolo ye femi fo olu de be ko fo ayo isma'u sawta sama naba mingo for ala krafa sallallahu alaihi wasallam no ye imam hadiye no ye masiwiye ki ikado o de name ni mami mato talabi ikado ala ba yire gira pia opmana alhamdulillah khalifatul masih al-khamis ayyadahu allah ta'ala min aziz alimme masiwu nabi o kama jembe nyeshamo munguso jere rabbi saka dahasro chukumi ay ladil kamindi ngaw fana ta ka baraka kade nu ya fo abu blasira ngaw ta kade o kuma anga jamana be o dada mobi o kuma fambe kaje ka do ke maliye ka do ke afamoye ka do ke atwade atutuye yala memme ka fo na majija ka barake anga ketaka ikado faso be kata halaki kono milti bana kalo sale dugutigi bele mal dugutigi be ñoo doro ñaar la dugutigi be fokki dal faya ka sura ka ta sanday ne o defo bi fla dugu jenna ka do dugu jenna go he bawna dugutigi wuli mara dugutigi ka dugu de jenna ay ñoo ñeke sa kote na ya to ato aydi je fama qur'ani numulu ngo atida fla dugu tigi mode fla dugu mode karo dugu ngo abina de o ma ñoo ñeke o sele be mo ko ere ya sa fa ke me yorote bile ni atakite du sur la gagnon ke sa ni munye abeka foye afoba fe foba nyejeni ala karakache ko fole ja al masih ni mal dew yen famu kishibe nganu ma famu ambe ba kuru kono ami je ko akakashi ka ke yunusata e mo tay ala wa ambe kashira de ko hinana o ko tamma nyuma ngede amma nyuma nge anyuru yodo o ma ma nyin allah subhanahu wa ta'ala fe khalifatul masih al khamis nini nyono kera amiru bisinga lettre sebe ka fa huzur ame jamana min gono mali nimbe o kuma nima do ke chogoto ke khalfa ba ka shubebla ka do ko mali o ngo natabe ni ladil kambe no te barate ka koka amba ke tugodi amma fu ala sa ala mali rabbo ni ka hinay o ko te mali de umay minu medu ko jogoro no kay am minu medu ko ka we chena anga minge ande ka koke afa mataki katage aduna ba taki take o olu mafla ala krade ko ni mafla jamana kono no lu nyena aka jamana nyena nu manya fu kra je do ni to nyi naw ni nafulu nyi nawe aka jamana halakala nyala kra kade el ulama wal subhanallah el umara wal fuqaha amani allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi jamana ala ka kishi akana nyine aw munu mburaka yoro la kana jalsala atamato aka dugu lay ay doyinge ko te chugotey wo machine yete bore kono dimite e gado nyedimi do ya rabbi a nyedimi ko dimi a pasadimo ala edeni be fraga baye o kuma hv shiva an la yughadiru saqaman assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
kana taa dɛ mɔgɔ bɛ ka wuli ka taa a kana taa amir de bɛna dusukuru kɛ sisan an ka ɲɛmaaba amir sahibi ale bɛna kuma sisan mɔgɔ si kana wuli ka taa yɔrɔ si a y'a sigi baara ma kuncɛ أعوذ بالله من Aska ka الشيطان mangada. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Vous savez, dans l'objectif de Jalsa Salana, le Messie premier, l'Islam, a dit que au Jalsa, le moment de Jalsa Salana, on peut faire liste de a ye prières, mankan da les membres qui sont décédés dans toute l'année. Mais je demande, M. Kéré Alassane Sahib, qu'il va faire les listes, ce qu'on a reçu les membres. Je sais qu'il y a beaucoup de membres qui sont décédés, Jalsa passé à maintenant. Il va faire liste ce qu'on a eu. Et après, Inch'Allah, on va faire une prière silence. Et Inch'Allah, vous savez, demain aussi, Tahajjud, après Dars, Tahajjud, Inch'Allah, on doit faire la discours, clôture avec la prière. Mais je demande M. Kéré Alassane Sahib, d'abord, il n'a qu'à faire liste de tous les gens qui sont décédés dans cette année. a ko de kuma sɔrɔ bolo ma ko jalisa laada dɔ ye kabi imamul mahdi ka waati la maa minnu fatura jalisa tɛmɛlen ni jalisa dɔn cɛ ko dugawu bɛ kɛ olu ye kɛrɛnkɛrɛn bolo ma a ko an b'a kalama a bɛ se ka kɛ maa dɔw tɔgɔ ma sɔrɔ ka don lisi nin kɔnɔ min bɛna kalan sisan an balimakɛ kere fɛ ko nka a bɛɛ b'a kɔnɔ min tɔgɔ fɔra min tɔgɔ ma fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka ŋanasiri bɛ duga in kɔnɔ ko a bɛ na o lisi kalan n'o ye an balimakɛ alasan kere ye. Salamu alaikum. Ayiwa an bɛna tɛmɛ ni tɔgɔ ye joona joona ka bɔ Buguni Amara Dunbiya Amadu Sangare Jakasan Tarawele Bugu Jakite Jire Terera Makan Sako Musa Kulibali ka bɔ Bamako Musa Kone Ramata Kulibali ka bɔ San Awa Dambele Bamako Masuru Dia ani Jɛnɛba Jɛne Bamako Bakari Jalo ka bɔ Falo Yakuba Sangare Yusuf Daw ka bɔ Seribabugu Haruna Kulibali Dawuda Traore ka bɔ Buguni Saba Jɛnɛba Mahamadu Sare Musa Jara Hamadu Jawara ka bɔ Jeribugu Nagata Kulibali ka bɔ Buguni Saba Kɔkɛ Kulibali Adama Konate ka bɔ Jalanekɔrɔ Buguni Musa Kulibali ka bɔ Dubansana Boyere Kulibali Bam Kulibali ka bɔ Farakɔ Dawuda Dumbiya Sanakɔrɔba Tayiru Dambele Anusa Kane Bamayatu Jara Madu Kulibali Sekura Jara Nuhu Kulibali Alhassan Dambele Madu Kone Amidou Balo Muhammad Kulibali Musa Jakite Drissa Kulibali Seydou Kulibali Abdul Ba Abo Sekasokaw fɛ Zakaria Fofana Fatumata Arma Jagare Sila Jigi Kante Magatu Job Baro Sangare Basoro Sisoko Walona Woloba Gawsu Kulibali Umar Traore Asa Kante ka bɔ Kayi Usman Fane ani Imam Lasna Traore ka bɔ Kasela Awa Keita Madu Kulibali ani Tayiru Dambele ka bɔ Segu ni Sugaya nana tuguni Kucala Bebe Bamba Ibrahima Dambele Kajatu Wonogo Bintu Konate Bintu Dambele Musa Traore Siaka Male Mamutu Dawo Awa Dawo Adama Jabate Mohamed Jabate Ajara Jabate Fatumata Kuriba Fatumata Bagayogo Bazumana Male Jariatu Male Salimata Kone ani an fa Boyiba Sila ka bɔ Bamako ale fana tun ye jamati ka président fɔlɔfɔlɔ dɔ ye an bɛ kɛnɛ min kan min ye Jalsa Salana ye édition filanan deuxième édition 2006 ale de tun ye Afsar Jalsa Salana ye ale fana fatura ɲinan san ye. Alhamdulillah, aujourd'hui, il y a notre étranger invité d'honneur, M. Dr Sako, il est présent. Il y a un souvenir pour les Jalsa
On doit lui remettre aussi. ayiwa nin ye ka ladali fɛnw di an balimakɛ dɔ ma min ye docteur Dapa Sako wala ka bɔ Faransi o fana ye malidenw ye wala donc an ma disi o fana a ka cɛsiriw ka bon jamati kɔnɔna na donc ale nana kunu sɔrɔ sɔgɔmada in na yɛrɛ 3 heures du matin no donc a sera so kɔnɔ mais a nana ka na jalisa in tɔ laban na ɲɛ donc kalanden kelen tun bɛ yen min a tɔgɔ tun ma fɔ Bubakar Tarawele ka bɔ Kayi ale ye baki sɔrɔ n'a bɛ a ka teliya dɔrɔn ka na a ka prix minɛ o Bubakar Tarawele donc On va faire la prière silence. Vous savez, vous avez les listes. Ça aussi, c'est l'objectif de Jalsa. Mais il y a beaucoup de membres aussi, d'autres qui ne sont pas, le nom n'est pas venu. Mais on va faire une prière l'ensemble pour tous les membres qui sont décédés. Qu'Allah fasse, qu'Allah pardonne. Et tous les bons œuvres qu'ils ont fait, Allah fasse que nous-mêmes, dans notre vie, on applique. Nyima ko tɔgɔ minnu welela ninnu ye banbatɔw ye amadiya banbatɔw san kɔnɔna a ko ninnu ye damadɔ ye ale y'a dɔn ka fɔ caman wɛrɛw bɛ yen minnu ni o tɔgɔ ma sɛbɛn ka fara ninnu kan a ko o kumana an bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ k'an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka dugawu kɛ taaba ninnu bɛɛ lajɛlen ye o kumana an bɛ ala deli o ye ɲuman minnu kɛ ala k'o sara ni a ye wa ala k'an yiriw dɛmɛ o kumana an ka tugu o nɔfɛ n'u ka ɲumanw ye o ye ɲuman minnu kɛ ala k'an yiriw tugu o nɔfɛ o ɲuman ninnu kɛli la. Bismillah, prière silence. Amin. Allah. Ayiwa ko sisan ni seliji minnu na olu bɛ se ka seli o kura-kuraya ni seliji minnu na olu ka sigi ka da kan 18h30 18h30 ye 6h30 ye an bɛna seli waati tɔ ye midi 10 ani 4 ɲɔgɔnna ye o tuma bɛɛ kana wuli ni seliji bɛ minnu na olu ka sabati midi 10 ni 4 dɔrɔn de tora ni minnu fana bɛ ka taa u ka seliji la kura-kuraya a ye teliya ka da kan midi 10 ani 4 dɔrɔn de bɛ aw bolo inshallah an bɛna fitiri ani sabu fara ɲɔgɔn kan.